بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الكنز الأعظم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لا تي في لجبا ومبلا جنفوني إسلامي كفولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا دين برو مي جمو كاين كاس ولي كاس كرامو ما أني كرامو بسم الله ولا ساك برو كدين كنا فوني دوكا بي أنكلم كا أنكرامو بارو بسم الله أنا كمالا سيسو كنا لا نوي أنكرامو الحسيني جاكيتي الحسين جاكتي تم ما دولي أنغاني جمو كاين كنكا ما دولي فناتي دين بارو حكم كنا لا bi annabi na jeka boroke dine kuna funin doka na yana anga do anga borko na la ma fo ankram wa al-Husayn jakti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kan Sheikh al-Husayn jakti amme dombi tasawufu bunda duguduni nyedola bidoni nangu tasawufu sufiya tasre sufiya minni anga jamana fambabe islamiya fambabe sufiya islamika ama me kuma kan konnala sufiya mufaradatu no ya vocabulaire konnala ko sheikhu anyere be nyon boyana Sheikh Al-Husayn Sheikh Ousmane Sheikh Karsa sheikhu ya ire mundi sufiya ya konnala ani sheikhu ya yala jako ya dedu islamia konnala wa yana yin alifulay bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin na'am وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. نعم. شيخ عثمان بشريف لا تي في لامريكا لا تشمانا مسوما بلا جلنفو. نعم. ني إسلامي فولي ما فو بما كو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. شيخ عثمان أمبي يعرفوا إكا تشريني كجيجالا دين بارك الله. نعم. كشريف لا بارك الله بلا جلنفو. أني مغبا نو شريف عثمان مدان حيدراي كفولي كرنغ ننداما. نعم. كبركة دكاي. كنيني ألفه الله كشي كنت جاني كنا يا داما. الله كلا بانكو نمان نويا أنا بلا جلني. شيخ عثمان نو تمنا. iye ñiningali min kesano ñiningali bele do qur'ane ba fañana ka fo innama anta munzirun wa likulli qaumin had afu ala krama sallallahu alaihi wasallam أقول لك لما فاسأل به خبيرا الرحمن فاسأل به خبيرا. نعم. يا فهي سورة الكهف قلنا لا ومن يهدي الله فهو المهتدي. نعم. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نعم. donc ça dire nimbe ka cheikhu ya de fola cheikhu ya te dawre fo dige karamoya kamala dige ikabara ke chuko nyumana cheikhu ya koro de ni ya me sufiya la ko cheikhu ya dro akoro de ko dige karamoya mami mbe kalande la dige akabara ke ko nyumana yen famia o kera dine ko naisa walma na kera dina kokanay mo mi be tayriya la aka patron mi be ka digi kalali la o de aka cheikhu ye fo domaine na ma mi be chauffeur ya la na be apprenti ya la aka chauffeur mi no be ka digi mobili boli chiko nyumana en famia o de be wele o domaine na kaka cheikhu en famia ma mi fana be dine cadre konala na fika dine baraw ke akechiko nyumana afika dine bara famuya chiko nyumana ma mi ba dige dine baraw famuya lila ani ka dige dine baraw waliya lila akelila ma mi ba kalawla o de be wele ko aka cheikhu ya te dawre ko dige karamo en famia dige karamo folo ikani ngalla ko est ce que jago ya do dina lawa am ko mambe dina 4 kon la dina 4 kon am fu jago ya do jago ya do ala ka ala yira mogola ka ala nyefo mogoyi ka ala ka sharia nyefo mogoyi hada ma de kunse ko don u yerema fo ma do de tunga ciuma ala bse ka mawla doniya ayerela sira befe ala liberté totale na bi fikira famu komina abila famu ala kasara matime mashi kasrafe mais ala ka sunna emiye
a bɛ fɛ an k'ale dɔn an k'a ka sariya dɔn an k'a ka kumakanw faamuya an k'a ka diinɛ lawaleya mais an tɛ se k'o kɛ fo Ala ka mission di mɔgɔ dɔ de ma ka maa dɔ de ci an ma min bɛna ka na Ala ɲɛfɔ an ɲɛna ka Ala ka sariya ɲɛfɔ an ɲɛna ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ an ɲɛna ka an dege comment an bɛ se ka se Ala ma cogo min na n'a ka sariya baarali olu de bɛ wele ko nabi ɲumanw i ye kuma in faamuya kuranɛ y'a fɔ an ɲɛna nabi ɲumanw bɛ ci kana mɔgɔw ma ka n'u bɔ fili la Ala dɔnbaliya fili filankafoya fili diinɛ dɔnbaliya fili arijinɛ sira bilali fili k'u bila ka na Ala ko sira kan Ala dɔn kanan kan ka na diinɛ dɔn ni kanan kan ka na arijinɛ sira u ka se k'o sira minɛ ka taa don kɔnɔna la donc nabi ɲumanw cikun min b'o la a belebeleba o y'o de u cilen ka na jɔnw ma u nana u tɛmɛna sira damadɔ fɛ an b'o de wele ko turuku dilalati ala Allah kuranɛ nin fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔna la nabi ɲumanw cikun ye min ye ani u cira u tɛmɛna sira minnu fɛ k'u ka ciw lase a ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔna la suratul juma kɔnɔna la a ko huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين يكما يفهميا دونك ألاكو على دي نبي نمانتي نو يألاك محمد صلى الله عليه وسلم أياتي كنا جوما أياتي كنا مانتون كالانجي بالوما مانتون منون تنتي كالانجي mais u tɛ kalan kɛ Ala kɛra cilenw ma u kɛra kalankɛlaw ye i kuma in faamuya donc Ala ye nabi ɲuman ciw ma ka bɔ u yɛrɛ la nabi ɲuman in bɛ na u ma a bɛ n'u ma ni sira jumɛnw ye a ko yatlu alayhimu ayati a bɛ na ka na Ala ka kabakow ka kuranɛ ayaw Ala ka ayiwa maa kɛɲɛkow a bɛ na ka na o kalan u tulow k'o mɛn i ye faamuya ça veut dire que ako yatlu alayhim ayatihi ako wa yuzakkihim wawu huna lil mughayara tilawatu al ayat ka qur'an ayaw kala no be o sabati yoro tlu ye kata daga dusukun konna la yen famiya o ye bara temensira do ye o nabi nyuman ka kanan temensira do ye ako wa yuzakkihim ibadon la ka fo yuzakkihim an yatlu alayhim utafengele wa bina lil mughayara donc ako wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata o fana ikore donc yatlu alayhim ayatihi aba alaka kuma kan kala uka na ya alaka kuma kan kala uka donc kuma kan abe do tlola na do na tlola abe sabati dusukun konna la kuma kan ni noro de bena ani noro ki sigi doron ka Ala kira lajɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka Ala ka kabako kalai kan o lajɛli gansan min ne b'o kɛ Ala kira la alaihi salatu wasalam nɔrɔ de bɛ bɔ Ala kira la alaihi salatu wasalam nɔrɔ min n'a bɛ tɛmɛ e ka filɛli i dusukunna filɛliw o filijuruw fɛ ka taa sabati i dusukun na i bɛ lahalaya kolo minnu na kira yeli gansan e fɛ a b'i bɔ lahalaya kolo na k'i bila lahalaya ɲumanw na i kuma in faamuya Ala kira k'a lajɛ dɔrɔn a lamɛnli b'o kɛ cogo min na i ɲɛ fana ka jɔ a la o fana bɔ kɛ o cogoya kelen de la k'i sigi ka kira lajɛ dɔrɔn o y'a danma Ala bato de Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn duuru bɛ yen nɔ maa k'i sigi k'olu lajɛ o ye Ala bato de ye i faamuya a ko an-nazaru ila al-abawayni ibada k'i sigi k'i bangebaa fila lajɛ k'a lajɛ ni hinɛ ka lajɛla ye k'a lajɛ ni taasi ka lajɛla ye k'i sigi k'i ɲɛ cora la dɔrɔn o dɔrɔn ko tɛ dɛ k'a lajɛ ka se ka wajulu kan t'a la ne tun tɛ yen nɔ ne nana diɲɛ kɔnɔ ninnu fila de ka sababu la ninnu fila de ye ne lamɔ ninnu de ye n ladon ninnu de ye hinɛ u ye n ta ni hinɛ ye ka baara kɛ mun kɔsɔn n bɛ se ka balo cogo minnu na ninnu y'o i b'i sigi k'o lajɛli min kɛ ka taasi a kɔnɔna la o ye Alabato de a ko an-nazaru fil mushafi ibada ka kuranɛ kɔnɔna lajɛ k'i sigi k'a kalan n'i ɲɛ ye ka taasi a ayaw la o ye Alabato dɔ ye k'i sigi ka ayiwa alikaba lajɛ o ye Alabato ye k'i sigi ka zamzam ji k'a lajɛ o ye Alabato ye a ko duurunan ye min ye an-nazaru ila al-alimi k'i sigi ka dɔnnibaa lajɛ o ye Alabato ye
doni b'a lajɛ dɔrɔn hali n'a ma kuma i fɛ hali n'a ma da waga ka kalan k'i ɲɛna hali n'a ma a kun kɔrɔta k'i lajɛ e k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn k'a ka lahalaw kɔlɔsi o bɛ yɛlɛma caman don e ka cogoyaw la o de kosɔn alakira ko alayhi salatu wasalam a ko an-nadharu ila aliyin ibada a y'a fɔ hadisa wɛrɛ la an-nadharu ila wajhi aliyin ibada nɔrɔ de sabatilen bɛ ali la nɔrɔ min sabatilen b'a la ni maa min y'i sigi k'o nɔrɔ fixe k'a lajɛ ni tasi ni hakilisigi ye o nɔrɔ in bɛ percer ka don i dusukun kɔnɔna la n'a donn'i kɔnɔna la a ka ca ala fɛ a b'i ka lahalayaw yɛlɛma a b'i jason pewu k'i bɔ i bɛ lahalaya min na ka taa n'i ye sanfɛla la ka t'i bila lahalaya ɲumanw na i tɛ nkalon tigɛ bilen i tɛ maa kɔrɔfɔ bilen i tɛ nafigiya kɛ bilen i tɛ maa hasidiya bilen i tɛ maa kɔniya bilen a b'i bɔ o lahalaya jugu bɛɛ lajɛlen na k'i bila lahalaya ɲuman gansan na filɛli kɛko kelen maro ye kuma in faamuya ala kira b'a fɔ hadisa kɔnɔna la sallallahu alaihi wasallam hadisa kɛnɛman kɔnɔna la a ko لا تمس النار مسلما رآني أقول تسمت سك ما جني ما ميني على كريه ولا مسلما رأى من رآني أني ما ميني على كريه مينيو فناي تسمت فنا جني ويافو كسي فوسي رمضان مدولا donc o ko in bɛ continuer de ma ni ala kiraye li sabatilen do la ni ɲɛ daro kan a ka ca ala fɛ tasumati jeni kɔrɔ ye mun ye a ka lahalayaw b'i bɔ i ka lahalaya kolonw na k'i bila ale ka lahalaya ɲumanw na a ka ca ala fɛ i bɛ donc n'a y'a sɔrɔ ala kira yeli k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye ka maa bɔ i ka lahalaya kolonw na k'i bila lahalaya ɲumanw na ni ala kira yɛrɛ y'i lajɛ dun alayhi salatu wasalam n'a y'i lajɛ bi nadrati rida a sewalen do o ka bon ka tɛmɛ e k'ale yeli kan alayhi salatu wasalam kira n'a ka sahaba dɔ tun bɛ taama la u b'a wele ko Zayidu bun Arqam Zayidu u bɛ taama la taama kɔnɔna la ale taar'i sigi a kelen a haminen a bolo b'a da kɔrɔ a bɛ ka miiri a ka problème dɔw la alakira nana ma alayhi salatu wasalam ka na sɔrɔ a sigilen a b'o hami la a kun birilen don alakira y'i bolo gosi a tulo la k'i bolo maga a tulo la dɔrɔn ale girinna k'i yɛlɛma kira yɛlɛla a fɛ kira yɛlɛla a fɛ a ko wallahi kira bolo magali ale la ani kira ka yɛlɛ ale fɛ a ko ni tun ye diɲɛ bɛɛ d'ale ma k'ale ka diɲɛ bɛɛ ta k'o falen ala kira ka bolo maga ni ala kira ka yɛlɛ fɛ a k'a tun bɛ diɲɛ bɛɛ ka to yen a bɛ ala kira ka yɛlɛ a n'a ka bolo maga ta donc ale tun bɛ hami min na kira ka maga la o y'a ka hami yɛlɛma k'a bɔ dekun kɔnɔ ka bila sewa ani farifoni ani dusukun ɲagari a y'a bila o kɔnɔna la suf kira ka maga yira dɔrɔn a bɛ maa ka lahalaw yɛlɛma donc o min bɛ yen nɔ ni ala y'o gundo dogo ala kira la k'o nɔrɔ di ala kira ma o de bɛ wele ala kira bɛ mɔgɔw yɛlɛma n'o ye cogo min na o de bɛ wele ko atarikiya i ye faamuya karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu y'o tiɲɛ ta ala kira la n'u y'o tiɲɛ ta ala kira la an b'olu de wele n ko shuyukhu tarqiya maa minnu bɛ se ka an y'a karamɔgɔ caman ye an y'a karamɔgɔ caman ye an ka jamana ninnu kɔnɔnaw la a karamɔgɔ belebeleba dɔ ye Sheikh Mahamad El Mansour Baro ye radiyallahu ta'ala anhu k'i sigi k'a lajɛ dɔrɔn a b'i ka lahalaw yɛlɛma i ye n faamuya donc a ɲɔgɔnw caman bɛ an ka jamana kɔnɔna la ala ye o gundow d'u ma ala y'o nɔrɔw sabatiw la i ye n faamuya ninnu de bɛ wele ko shuyukhu tarqiya minnu bɛ maa jaso ka bɔ i ka lahalaya kolonw na ka taa n'i ye lahalaya ɲumanw na donc nin ye sheikhu nɔnaya dɔ ye nin ye tarqiya ye hadamadenw ka ala yira mɔgɔw la o y'a sira dɔ ye o y'a sira la belebeleba ye o de kosɔn kuranɛ y'a daminɛ o la a ko yatlu alayhimu ayati i ye n faamuya a bɔlen o la a ko wa yuzakkihim ala kira bɛ tila ka u ko k'u jɛ ko ka jɛ ye mun ye sufiw b'a wele a takhalli k'i bɔ jiko kolo minnu b'i la a kɛnɛkandaw nkalontigɛ ka nkalontigɛ ko ka bɔ i nɛn kan maakɔrɔfɔ k'o ko ka bɔ i nɛn kan i tulo bɛ kuma la ka taama maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u cɛ tiɲɛ k'o ko ka bɔ i nɛn kan ka jɛnɛya k'o ko ka bɔ i la sonyɛli k'o ko ka bɔ i la
bingali k'o ko ka bɔ i la jigo kɛnɛkandaw jigo juguw la k'o bɛɛ ko ka bɔ i la a tɛ dan o ma sɔkɔnɔ jigo n'o ye dusukunna jigow ye o kolon minnu b'i la k'o fana ko ka bɔ i la o dɔ ye jumɛn ye hasidiya k'o ko ka bɔ i la besenkɔniya k'o ko ka bɔ i la yɛrɛ yira k'o ko ka bɔ i la ka kaba n yɛrɛ la k'o ko ka bɔ i la i ye n faamuya ka maaw kɔniya ni dusukun ye k'o ko ka bɔ i la yɛrɛ bonya k'o ko ka bɔ i la donc taskiya de ye nin ye a takhalli aw a takhliya ka jigo jugu a kɛnɛkanda a n'a sɔkɔnɔna k'o bɛɛ ko ka bɔ mɔgɔ la baara banna wa baara ma ban fɔlɔ donc n'i ye jigo kolon ko ka bɔ yen nɔ i kan ka mun kɛ k'a remplacer u b'o de wele a tahalli aw a tahliya n'i ye nkalontigɛ ko ka bɔ nɛn kan i ka tiɲɛ fɔ kɛ k'a remplacer i ye n faamuya n'i ye manamanakan n'i y'o ko ka bɔ nɛn kan i ka ala kusuma kuranɛ kalan wajilu alakira kofɔliw i k'o kɛ k'a remplacer i ye n faamuya n'i ye maa kɔrɔfɔ n'i y'o ko ka bɔ maa nɛn kan ka maa ka mankutu ɲumanw fɔ i k'o kɛ k'o remplacer n'i ye hasidiya ko ka bɔ dusukun na ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ lajɛlen ye i k'o bila o place la n'i ye yɛrɛ bonya n'i y'o ko ka bɔ yen nɔ yɛrɛ majigin ala ye ani ala ka jɔn ye i k'o kɛ k'o remplacer i ye n faamuya ninnu de bɛ wele ko a tazkiya sufiw b'o de wele ko a tarbiya maa minnu y'o tiɲɛ ta alakira la alayhi salatu wasalam olu de bɛ wele shuyukhu tarbiya aw shuyukhu tazkiya maro ni ye kuma in faamuya voilà ni ye jɔyɔrɔ filanan ye jɔyɔrɔ sabanan ye min ye n'o bɛ aya in kɔnɔna la ala ko wa yuallimuhumul kitaba wal hikma nabi ɲuman in ka baara ye min ye a bɛna ka na maaw lakalan alkitab yani alquran wal hikma yani sunna a b'u lakalan ala ka kuranɛ la a b'a tafsiruw ye a b'a kɔrɔf'u ye a b'u kalan arabukan na a b'u kalan balaga la a b'u kalan nahawu la a b'u kalan sarfu la a b'u kalan bayanu la a b'u kalan nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ tila k'u la kalan fiqhu la n'o ye faamuya ye i ye faamuya nin dɔnni minnu n'an y'u tɔgɔ fɔ hali ni o dɔnni a tɔgɔw tun tɛ yen nɔ alakira ka waati la mais dɔnni ninnu yɛrɛ tun bɛ yen nɔ alakira ka waati la mais nin tɔgɔ ninnu tun ma d'a ma donc a b'u la kalan o la a b'u la kalan a yɛrɛ ka hadisaw la a b'u la faamuyaw la donc ni de bɛ wele ko ta'lim alakira tuma min na a bɛ mɔgɔw la kalanna kuranɛ la tuma min a b'u kalanna sunna la n'a b'o ɲɛf'u ye ɲɛfɔcogo ɲuman na alakira bɛ wele o waati k'a fɔ sheikhu ta'lim maa la kalanna don o waati la karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni ala ye maa la faamuya ni maa la kalan ni ayiwa dɔnni ka transmission kɛ ka taa di maa wɛrɛ ma cogoya nɔgɔw na ala y'o nɔgɔya maa minnu ye olu de bɛ wele ko shuyukh at-ta'lim minnu y'o tiɲɛ ta alakira la olu bɛ wele ko shuyukh at-ta'lim donc ni aya in kɔnɔna la n'i ye aya in sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ sheikhu min b'an bolo sheikhu ye sheikhu suguya saba ye suguya fɔlɔ o y'a la dɔgɔmani ye o bɛ wele ko sheikhu at-ta'lim ale bɛ mɔgɔw la kalan fiqhu la a b'u la kalan sariya la a b'u la kalan ayiwa tafsir la a b'u la kalan balaga la a b'u la kalan hisabu la a b'u la kalan dɔnni suguya bɛɛ lajɛlen na ale t'a dan ye dɔrɔn n'i ye seliji ta seliji faridaw a kan ka bɛn nin ma seli faridaw o kan ka bɛn nin ma n'i bɛ seli kɔnɔna la sun faridaw o ye nin ye jaka faridaw o ye nin ye ale bɛ dan o fɔli ma ale ta bɛ se o niveau ma o de bɛ wele ko sheikhu ta'lim a bɛ kuranɛ a b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ hadisa ɲɛfɔ mɔgɔw ye ɲɛfɔcogo ɲuman na ale ta bɛ dan ɲɛfɔli ma o ye sheikhu ta'lim ye sheikhu tarbiya walima sheikhu tazkiya o ta o bɛ sariya ɲɛfɔ a bɛ sariya dɔn a bɛ baara kɛ ni sariya ye mais n'ale ko seliji farida ye i k'i tɛgɛ fila i k'i ɲɛda ko par exemple a ye ɲɛda ko fɔ a la sheikhu ta'lim bɛ dan ɲɛda ko gansan ma ale bolo ɲɛda ko kɔrɔ jumɛn b'a la n'i ɲɛda ko seliji la i ɲɛda kan ka ko ka bɔ jurumuw filɛli ma a kan ka bon a kan ka ko ka bɔ mɔgɔw ka lebu filɛli ma a kan ka ko ka bɔ ko wɛrɛ filɛli ma fo n'a kɛra ala ye subhanahu wa ta'ala n'i y'i tɛgɛ ko o ye seliji mun ye o y'a sunna dɔ ye ɔ n'i y'a sunna kɛ tantɔ min bɛ taalimu kɛ o t'a dan ye k'a fɔ nin ye sunna ye a banna mais sheikhu tarbiya walima sheikhu taskiya ale b'a f'i ye n'i ye tɛgɛ fila ko ka ban seliji la o ye sunna ye mais anw fɛ
tɛgɛ fila koli o tɛ ka ji k'i tɛgɛ la k'i tɛgɛ fila ko o tɛgɛ fila ko ye farida de ye anw bolo o ye jumɛn ye i kan'i bolo maga fɛn na ala ye fɛn min haramu kan'i bolo maga walimuso la kan'i bolo maga wali nafolo la i ye n faamuya i bolo man ka maga min na kan'i bolo maga o la n'i y'i tɛgɛ ko seliji la tɛgɛ ko in kɔrɔ de ye n bɛ n tɛgɛ n b'a ɲini ala fɛ ala ka n tɛgɛ kɔlɔsi a kana don haramuko la i ye n faamuya n'i y'i sen ko sisan par exemple seliji la mɔgɔ min bɛ taalimu kɛ o b'a fɔ i b'i sen ko kana bila alikabakuru fila la o ta ye o ta banna yen nɔ ale b'a f'i ye non a tɛ ban yen dɛ o ye a kɛnɛkanda de ye mais seliji sɔgɔnɔna ye min ye o ye k'i sen fila ko o kɔrɔ i sen fila kana taama bilen ka taa don haramukow la i sen kan'i doni bilen ka taa ni yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ bɛn ala ma yɔrɔ min man di ala ye kana sinji tigɛ n'i sen ye kana taa bari kɔnɔna la n'i sen ye kana taa boîte kɔnɔ n'i sen ye kana taa dɔmiyɔrɔ la n'i sen ye nɔ kana taa kojugu kɛ n'i sen ye olu bolo taribiya mɔgɔw bolo olu tɛ seliji ka ji kɛ ka fari ko olu tɛ dan o ma u b'o kɛ mais u tɛ dan o ma olu bɛ taa o kɔfɛ min b'o kɔfɛ o ye seliji koli a sinfɛnw koli a kan ka kɛ tamasiyɛn dɔ ye ka ala kɔlɔsi a kɔnɔ subhanahu wa ta'ala olu bɛ taa ɲɛfɛ olu tɛ da kɛnɛkana gansan ma olu bɛ don a so kɔnɔna la donc u b'o de wele ko sheikhu tarbiya aw sheikhu tazkiya i ye n faamuya o ye sheikhu filanan ye sheikhu sabanan ye min ye ni ala ye nɔrɔ kamali a la a bɛ sariya dɔn taalimu mɔgɔw bɛ min kɛ karamɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw la dɔnniya o bɛ min kɛ a b'o dɔn minnu bɛ taribiya ni tazkiya kɛ a b'olu fana ka cogoyaw dɔn mais ale taara sanfɛ a yɛlɛnna sanfɛ ale tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ seliji ta la seliji tacogo man ɲi a ɲɛ tɛ farida in na bilen ale ɲɛ bɛ ko wɛrɛ de la a bɛ komi nabilayi musa ani khidr bɛ cogo min na i ye faamuya nabilayi musa ni khidr t'a la khidr nana nabilayi musa nana khidr fɛ yen nɔ o taatɔ i bɛ mɔgɔw ka baton kɔnɔna la i ye n faamuya baton tɛ i ka baton ye nabilayi musa ta tɛ donc i ka miliku tɛ i ka mara t'a kan e man ka foyi k'a la min bɛ tiɲɛli don baton in na ale y'i tora dɔrɔn ka baton sɔgɔ i ye n faamuya a bɔra sariya kɔfɛ i b'a dɔn ne faamuya nabilayi musa ye mankan ci e bɛ nin kɛ ka da mun kan a don ta bɔra tan a ko n y'a kɛ ka da kun min kama ala de ko man k'a kɛ wa ma fa'altuhu an amri ne yɛrɛ m'a kɛ n yɛrɛ ye ala de ko man k'a kɛ i ye n faamuya munna a bɔra sariya bɛɛ kɔfɛ i m'a dɔn n'i ye kuma in faamuya u donna u taara ɲɛfɛ a taara denmisɛn sɔrɔ u bɛ tulonkɛ la a ye denmisɛn dɔ minɛ k'o faga sariya la o bɛ bɛn yan sariya la o tɛ bɛn mais ale y'a kɛ a y'a kɛ ka da kun jumɛn kan a ye sariya dépassé a ye batinu dépassé mais ala de k'a ma k'a ka kɛ ala de b'a dɔn a y'a kɛ ka da kun min kan i ye n faamuya minnu banna ka so d'u ma n'u banna k'u jatigiya olu ka so bɛna bin olu ka so minɛ k'a jɔ nabilayi musa ye mankan ci a la a ma sara minɛ donc o kɔnɔna la a ko bon n ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ e tɛ nin ko ninnu faamu parce que e bɛ ka filɛli kɛ ni ɲɛ min ye o ye sariya ka ɲɛ de ye mais ne bɛ ka filɛli kɛ ni ɲɛ wɛrɛ de ye e ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ min bɛ sariya sanfɛ o ma fa'altuhu an amri ne m'a kɛ n yɛrɛ ma n m'a kɛ fana e ka sariya b'a fɔ cogo min na mais ala de ye n bila a kɛli la a sɔrɔla ka kɛ a y'a kɛ ka da kun min kan a y'o kun ɲɛfɔ nabilayi musa ɲɛna nabilayi musa y'a faamuya donc o sheikhu modèle an b'olu de wele ko shuyukhu tarqiya o de b'a bɛɛ sanfɛ donc tarqiya wa tarbiya wa ta'lim nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ maa min na ni nin bɛɛ dafara maa kelen min na o de bɛ wele ko khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o de ye alakira ka nɔna bila yɛrɛ dugukolo kan o waati la i faamuya ala ka faamuya ɲuman d'an ma Cheikh Alusena an ka waati kuntala ka sɔrɔ ni walawalali ma ni bita in kɔni bita tɛ diinɛ baro bita ye diinɛ walanda de parce que bita ye walanda de nka waati na cogoya kama an b'a dɔn ni baro tɔ bɛ kɔfɛ an tɛna dan nin dɔrɔn ma parce que ni walanda ba de an bɛna a tɔ lase an bɛ layidu di ni ala sɔnna don n'a nataw la an bɛna nin baro in tɔ lase ka dakurunya laban na ni dugawu don waati sera ka ban an bɛ min ɲini an balimaw fɛ sheikuya ko nɔgɔn tɛ sheikuya ye alakira ka nɔnabilaya de alayhi salatu wasalam sheikhu ni sheikuya welela mɔgɔ la a ka kan sheikuya minɛnw ka sɔrɔ i la i ye n faamuya sheikuya mankutuw ka sɔrɔ i la nin sheikhu sugu saba de bɛ yen nɔ
e be jumɛn kɔnɔna la i be min kɔnɔna la i jija o mankutu ka surun i la suna n'i ye kalanden minnu sɔrɔ k'u kana d'i ma k'i k'u lakalan n'a y'a sɔrɔ a mankutu t'i la anta mas'ulun amama Allah an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh Al-Hussein ama fɔ Al-Hussein Sheikh Al-Hussein ama dɔn Al-Hussein bɛ Sheikh ya mina min kɔnɔna la jakitila ka Sheikh la ama dɔn o bɛ mina min kɔnɔna la ala ka faamu cogo ɲuman d'a ma Al-Hussein da bɔra ka se a ma Sheikh ya ala martaba la dɔgɔmani o ye Sheikh ta'alimi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na o ye lakalani Sheikh ye f'i ka dɔnni dɔ ka sɔrɔ e yɛrɛ la ka sɔrɔ e yɛrɛ bɛ se ka dɔnni fana di maa dɔ ma ka maa dɔ la faamu Sheikh ya martaba la dɔgɔmani ye o de ye n'o o ma sɔrɔ o martaba in ma sɔrɔ maa min na dɔnni yɛrɛ tɛ maa min na kuma tɛ ka dɔnni di maa min ma n'o ma sɔrɔ maa min na yɛrɛ n'a fɔra ma ko Sheikh yɛrɛ a ka gɛlɛn dɔɔni an bɛ Alahu taala ala ka hakili ɲuman di an ma ala k'a faamu cogo ɲuman di an ma an kana girin tɔgɔw kan ka sɔrɔ tɔgɔ minɛnw yɛrɛ an tɛ tɔgɔ minɛnw yɛrɛ kɔnɔna la an tɛ min sɔrɔ k'a lasɔn an ka bi diinɛ baro la o de tun ye nin ye an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛma ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si jamana in kɔnɔ an ye jamana in kɔ kan ka segin ka foli bila an ka karamɔgɔ wele n'o ye Sheikh Al-Hussein Jakite ni diinɛ lasela don diinɛ baarala don jamana in kɔnɔna la a ta Islam na radio Tijaniya la ka segin ka duwawu k'aw ye ka duwawu ɲɛ aw fɛ an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.